wulikajɔ minnu daminɛna bi alamisa ka fara u ka mugujugu n'a bɛ wele ko misil o cili kan ka taa Taiwan fanfɛyɔrɔw la min laseli kɛra Chine jamana ɲɛmɔgɔw ka kuma lasela Chine fɛ a ko o senfɛ ko nin mugujugu kofɔlen minnu ni a bɛ wele ko misil n'u tun labɛnnen don lajɛli kama bɛɛ lajɛlen sera ka se u seyɔrɔ la min kɛra bataki dɔ kɔnɔ k'a lase commandant min sigilen don bɛn ladilanni kama u ka marabolow kɔnɔ ka fara Taiwan jamana ka minisiri min sigilen don u ka jamana lakanali ko kunna fɛnɛ y'a lase a ka seereyaw senfɛ k'a fɔ ko Chine jamana ye misil 11 de ci minnu bɛ wele ko dɔngfɛn u ka jamana kɛɲɛka yanfan kɔgɔji sanfɛ worodugu yanfan ani ka fara kɛɲɛka kan nka a ma kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ di min bɛ tali kɛ nin misil kofɔlen ninnu ka furunin kan u ka bajalan sanfɛ pegɛn fɛ ko nin wulikajɔ minnu daminɛna ka fara u ka wulikajɔ wɛrɛw kan minnu bɛɛ lajɛlen labɛnw sabatilen don ka hakɛw la kɛɲɛ kɛli kun tun bɛ ani fɛnɛ k'a tun yamaruyalen don ka sabu kɛ Ameriki jamana ka wasabulon ɲɛmɔgɔ Nancy Pelosi ale ka taama ye k'u ka nin mugufurun lajɛli min bɛ senna ka yan ka kun cɛ karidon